سورة النمل آية بيورا أنور فلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه كارثوية هجرية باكلة ani kɛmɛ naani ani bi naani ani wɔɔrɔ o de bɛna daminɛ min ye hijiriya san kalo fɔlɔ bi su in bɛ kɛ a fɔlɔ de muharram hijiriya san kalo fɔlɔ bi su in bɛ kɛ a fɔlɔ de wala bɛ komi silamɛw ka san bɛ yɛlɛma sini an tun bɛ 1445 de la sini ni ala sɔnna an bɛ don san 1446 la hijira in kɔni min ye miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo 7 bi su ye 7 deresu bɛ dawuda bugu masjid rajago an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون إلى آخر الآيات. يقول تعالى مخبرا عن منكر الباس من المشركين. على بان كباريا مسام من كرو تعالى كابوسا كاكونون نانكاري بغاولا منو يه مشركو منو يه ساكاكونون نانكاريا أنهم استبعدوا إعادة الأجساد بعد سيرورتها إجامة ورفاتا وترابا. مشركو ويه هذا مدين فاتولين كوفي إيسالين كوفي kake kolow ye kolo munu mugura ani kake bogo ye ka sage ki fari kolo da kura ye ka saga jogo koro la mushriku ye oni keli janya. o de atola ko wa qala alladhina kafaru ayja kunna turaba mogo munun kafiriyara uko akon nan kera bogo ye an sara an donna kaburu kono an farala bogoka wa abauna an faw fana nulu fana sara u donna kaburu kono u kera bogoye a inna
la muqrajuna ako awun be bo kaburu kono ka da kurai mana koy la nyini o tese ka ke ko nan kariya ko ni kele janya o ko fa la ko laqad udina haja nahanu wa abauna min qabl laqad udina haja nahanu wa abauna min qablu aw kafiru ko saka kunun nan karbagaw ko min fulen ninye ka fo an salen ko fe ka ke bogoye ambe kunu yomule kama do ni lahiru tara awunye anan faw ni lahiru tara awunye ni lahiru tara an faw fanaye sani an kana ni lahiru tara awunye lahirun tara an faw fanaye awunye ko kununi be ke qiyama do amma ye fana na kera ini haja illa asatirul awwalin awa ni saka kunu komin fule ka fo nin te foye fo mogo folo ye munun sabe qisa munun sabu ka kitabu kono nu mogo bu kala kala nyogon bolo ni nyode droite ke kuma da ba ke kamina nyogon na ka fo droite ke ini haja illa asatirul awwalina yanuna ma hada alwad بهادة الأبدان لأنني مني نلاهي تفوي مني كفر كل ساقم وشوكو كرولا إلا أساطير الأولين فمغفلوا كفي سبيلهم أي أخرجه قوم أم من قبلهم من كتب يتلقاه بعضهم عن بعض وليس له حقيقة لأنني مني كم مغمنون تمنا وينن كما من أن يغن نده mogo folo ka kitabu kono ka sabe qisaw de do nu mogo ba kala kala nyogon bolo ka mina nyogon na ka fo me haqiqate ateke mogo folo ka qisa sebelendo durabu ka kitabu kono ba mina nyogon na ka fo me haqiqata la ateke la nyine nyinde ala ko qul ya muhammadu li haula tumami saka kunun nan kar bagayen nunu uyen fo ala ko muhammad fon nunu ye shiru fil ardi ayatama dugu koloka nawdu sukunye akatama dugu koloka naka far kolo ye fanzuru kayfa kana aqibatul mujrimin akallaje mogo mununye chide ungalon tege ya awunye ulaban kera chogomi ulaban manye afana katama dugu kolo naka far kolo akatama dugu kolo la nadu sukunye ako yeke عاقبة المجرمين الجماعة أي المكذبين برسله مجرمين وجوني منو يتشيدون قالون تغيا أوني وما جاءوه به من أمر المآد وغيره أن يتشيدون منا نوما شاكا كنو كباريالا أنوتنا مغمونو يو قالون تغيا أي تامد قول أقول لجي كيف حلت بهم النقم الله وأجابه ونكاله ala kan nyangile na ka janga kata jiginu ka chukomi aye tama dugu koloka na hakilu ye aka tama dugu koloka na far kolo ye ako yeke afana kata sino ya ka sabali aka so saka kunuma ko abeke wa najallahu min bainihim urusulahu alkirama wa man tabi'ahum min almu'minina munun ye chide ungalon tegaya ni munun nana saka kuno bola konnan kariya ala yubbe halaki alaka janga kata yumina ne ala ye chidon kishi kabu chela ani mugo munun limanani chidon ye fadalla dhalika la sidqi ma ja'at bihi rusul wa shahatuhu donc ni nye dalula iranna ala yo o min kede ka chidon galon tige bagaw halaki ka chidon kishi kabu chela mu'minu munun tugura chidon ko kulu kishi kabu chela ni nye dalila ye ka iranna ko chidon uni minna na chinyade do asahalende do wodi ato ala yi ulunu kattugu baga kisi munu nyan nan kariya ala yu halaki summa qala ta'ala musalliya lin nabi sallallahu alaihi wasallam o ko fe ala ko naba ka ciden du susuma wala tahajjani alaihim ala ko ciden makana du suka suka de ay al mukaddibina bima jita bihi munu eni minnana munu nyi galontigeya kana du suka uka wala tasaf alaihim وتجهب نفسك عليهم حسرات دو سكاسي جوغو كاني سورو اونوفي ايوا ايكانا نيميسا اونوفي فنا ايكانا نيميسا اونوفي دو سكو كانا كاسي اونوفي
ولا تكو في ضيق مما يمكرون ايوا وبد دبل جوجو تيغي كما او فانا كان يكرو يكنا كورونو فانا يدو سكون كنا كورونو اي في كيد ورد ما جيت به وبد دبل تيغي ikama anu be dabali tige puru ini minna nakasagi kana dusu kasi kana koroni ofana idusukun kana koroni ofana ye fa inna allaha muayyiduka wa nasiruka wa mujhiru dinaka ala man khalafahu wa anadahu fil masariq wal magharib ikado ala abisembentia ala bideme ala bi ka dina bange mugo yi soso ala bi ka dina bangaka mugo ye kanna gelaya ta ki segere ala bi ka dina bangaka tile bon yoro na bin yoro be kata tile bon yoro fo bin yoro mugo na yi soso de ka kanna gelaya de ta ki segere ala bi de ma beka abi sembenta beka bi de ma beka bi ka dina bange abeka donc ube dabal jugu munun tige yere kama ube dabal jugu munun tige pour ini min nana no ba sagi iddu sukun kana korono e ikani yere de gono e ala bi deme ala bi sembentia uka ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. يقول تعالى مخبرا عن المشركين ألا يقوم سمين قرطة لأنه نابان كباريا كبو مرشكوما في سوالهم يوم القيامة نوية يوم القيامة قيامة جو وقت نوباك كانينكا واستبعادهم وقوع ذلك أن نوب قيامة جوليني كيلي جنيا وبونين كلم منك كاكلا بانك باريا كبوما ألا يقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين مشركون بافو منو نيه قيامة كيلي جنيا وبافو تشيدما وبافو مؤمنوما أو باكي كان الله من فو أو نيو كو أمبي كنو كو قيامة بجو abeke wakati juma na ye tiya tigude abeke wakati juma kiyama be jo wakati juma qala allah mujiba lahum mo ala ya fo anye ku jabi qul ya muhammad quli la nyine jonye ya muhammad alakum muhammad afuye asa an yakuna aradifa lakum ba'da allazi tastajiluna abesaka ke abake ka korto minna ado surunya lemba awma ado surunya awma minye qiyama nali qiyama joli iba soro ado kasuru awma qaruba aw an yaqraba lakum ba'du alladhi tastajiluna mana nako an yakuna radifa lakum ba'du alladhi tastajiluna qaruba mana akasuru awla radifa kure munye qaruba أو أن يقرب لكم بعض الذي تستعجلون وبالله بك أباك كقرط منا ألا بشكا دوس سرنيا أو مدي ألا بشكا سرنيا أو ما أنا كان ناتي أتهرمي أبشكا كي أكسر أو ما إبافو أبشكا كي ألا بشكا سرنيا أو ما كان ناتي أتميري la nyine ninde wadiato ako anya quraba lakum ba'du ladhi tastajilun ka qawli ta'ala bun kasir kon nimbeke kome alaka kuma wa yaquluna matahu mushriku bafo kafiru bafo saka kunun nakari bagaw bafo ko qiyama bejo waqtu juma qul asa an yakuna qariba ala ko tide maafuye abeshaka ke akasuru au mayre ana manja yere
وإنما دغلت اللام في قوله أردف لكم منكسر كل لام دو كنيا مونيه أردف لكم لأنه دمنا مانا أجل لكم نيم با كونو لامين دو نالا دي pour fem do de ba kono juman ba kono mana do de ba kono mana jumana ajila lakum ala ya tele yawuri kama qala mujahidu fi riwayati anhu komi mujahidu yafo chogo minna chogo dola kabo abolo asa an yakuna aradifa lakum ajila lakum abeshaka ke ala ba tele yawuye lamu indo nala ninkamade mana ajila lakum abesika ke ala be qiyamat tele ya awye kanati jonna bun kasir ko de ko sallamu indonala komi ni mujahidu ya fo riwaye werela ako aradifa lakum ajila lakum ala besika tele ya awye ka qiyamat tele ya awye ka jo summa qala allah ta'ala o ko fala ko masamin korta lenu wa inna rabbaka la jufadil ala nas Muhammadu tigi ala ye fasamance dunke de mugoka ay fi isbaqi ni'amahu alayhim ma julumihum li anfusihim ni ala ba kan nema suru ka kan nema dafa aka jonka ka soro u kai yere kuntonyoka jomba ke ku yere kuntonyoka junubuke me wona tabe ala me nema suru ka ala nema dunke de ka kafaruka junubuka wa huma jalika لا يشكرونه على ذلك إلا خليل منهم كفرنين كفنا هذا ما دون نو كير كنتونيو فله ونو كجنوب فله على باك كنما سوروكا من مين على بركة دا أو كفنا مغولا أكدو إني كجنوب من على باك كنما كيكا إني كجنوب من هنا تابع مين على بركة دا أو فناكا أكدو مغولا وإن ربك مهمرتك على لا يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون أو هذا ما دون ندسكون بفيمو فين دغولم بهذا ما دون ندسكون كون على بادو فيمو فين ني أبانغلندو هذا ما دون يا بانغ على بابدو أي يعلم الدمائر والسرائر كما يعلم الجواهر هذا ما دون ندسكون كونو في ani gundo min bi dusukun min dogolem bi dusukun kono ala bado ko me abe fem bangale undo chokomi fente dogo ala la koy min dogolem bi dusukun kono ala bodo ko me min bangalendo moko te se ka dogo ala la ibe dogo dam fe undela hadama de undela I kono na fe min bi kono ibe min fo ani min bi kono nu te kelenye ibe min fo ani min e wa bi dusukun kono nu te kelenye ibe min ke ani min bi dusukun kono nu to kelenye o be dogo hadama de undela me o te dogo ala la de gundo na feun ala bodo komi abe bangali feundo chokomi wodi ato aya wure kuna lako sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi aw ala ko bede kelenya ubolo ni mugo min nyika kuma dogo dogo fo ube ni mugo min nyika kuma bange o ala babedo gundo ni bange bede kakala bolo kuma dogo dogo fo ani akene mala fo ka fo keneka ka kodo dogo dogo ke ube ka kodo ke keneka bede kakala bolo abe ewa fem bangalendo chogomi abe fende golendo o chogo kelendela aya were kuna la ko ya ala musirran wa aqfa awa ala be gundo do de ani min nyere kaddo golendo kateme gundo na fe nyere ka ala bodo sirra e munye ye min ndogo dogo fo mo godoye mo go to ma bo kalama ala bodo wa aqfa ye min dogo iddusuku nyere fana kono na ma fo yere ala bodo ye kuma min fo gundo la ala bado min dogo lembe dusukun kono ala bado summa akhbara ta'ala o ko fi ala yankibariya bi annahu alimu ghaib as-samawati wal ard aw ko fen dogo le be sanka bolon fulala ko ale bado fen dogo le be duguma kolon olon fulala ko ale bado wa annahu alimu al-ghaib was shahada ko ale ala min dogo lembe damfew na bado min be damfew nyekoro no bado ala bado wa huwa ma khaba an al-ibad wa ma sahaduhu ya'lam wa annahu alimul ghaibi wa shahada kuremunye wa huwa ma khaba an al-ibad wa ma sahaduhu min dogora damfew na jowna la bado jow min bu unye koro keneka ala ba fanado
وقال تعالى لكم مسمين كروتار وما من قائبة على كود دغولين شيته قال ابن عباس يعني وما من شيء ابن عباس كو وما من قائبة كورمونيه فويدته فويته في السماوات والأرض فين دغولين شيته نابي سانكبولون فلادلا والأرض في السماء والأرض فين دغولين شيته min be sankama de la ou be na be duguma kolo de la illa fi kitabi mubin fo abe sebelen be lahul mahfudula kitabi bangale min be ala bolo lahul mahfuja be sebelen bala fen dogole fengo fembe sanfe fengo fembe duguma abe sebelen be lahul mahfudula wa hadhihi ka qawlihi nimbe komi alaka kuma alam ta'lamu anna allaha ya'lamu ma fi samai wal ardi alako yala e ma dowa ko fengo fembe sanfe ala bado fengo fembe duguma ala bado inna dhalika fi kitabi aw ubbe lahu mahfuzula inna dhalika ala allah yashiru aw ubbe kanu ala bolo fana ubbe kanu ala bolo be doni ka bu ala bolo no ala bolo balmo nimbe ya yira hada made niyen nunun kala kudo ikunona anika kenemara ijija be ka kelenya de ibe kuma min fo kene ka ni min bi dusukun kuna ka ke kelenya ibe kewale min ke kene ka ani min bi dusukun kuna ka ke kelenya de tente dogo ala la ko yawma tubula sarairun fama lahu min quwwati wala nasiri iyado jiya ka ko ambe hada maden jate min ayi min banganye de jiya ka ko hada maden min bila kene ka i ka jate be minani ode ambi juje ni ode ambi kiri ni ode me qiyama ka ko be dusukunta de ka qiyama ala be saraka be kolosi ni dusukunta de bodi ato ayawru la ala ko yawma tubula sarairu fama lahum min quwwati wala nasiri ako yawmal qiyama do gondona fewbe bo keneka gondona fengo fembe hada maden dusukun kono gondona fewbe bo keneka yawmal qiyama do ala ba be bange ni eka gundona feum bangera abdalala keneka aya soro nyumaunte ewa eyerete sike yere dafa deme bagate soroila fangati eyerela ni be sike yere defa deme bagate soroila afalamu ya'lam ida busira ma fil qubur wa husila ma fi sudur alako yala e ma dowa sumunum be kaburu kono no yu bo ku jo qiyama keneka ka fem munum fana be dusukun kono ka be bo ka be da keneka husila ma fi sudur sen wo fem be dusukun kono yomal kama do be bo hada maden ki jija idusukun nyande idida idusukun akanye de ode ato ciden fana ko disa sahalen kono inna allaha la yanzuru ila suwarikum inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum alate ay walla jelike yomal kamada te mo si cenya ni kacce jugu yalla je ko bisara ifar kolo kabo ifar kolo mambo inugulente alate mo si lajeni o yeki sarabe ke oka alabe mu laje ki saranaye dusuku yanzuru ila qulubikum ala be lajeli ke kata dusukun na min be dusukun kono donc o de la wakati be ala ba fo ko ale be gundono bangedo min be sanfa bado min be duguma bado ko dogolembe abado donc hada made ambe chogo mi keneka amba nyire yira hada made na chogo mi keneka an dusukun kono an ka ko chogola yo male kama do ka pese libe ke dusukun ta de ka koy kene malate ala kanta ke hera ya ala kan sutura ala kanam malo ya qiyamado إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم
فتوكل على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. يقول تعالى مخبرا عن كتاب العزيز ألا يافني مسمى كرتا لنابا كبار ياكبوك كتاب بيما وما استمل عليه من الهدى والبيان والفرقان أن القرآن kanda min b'a kɔnɔ ani bangeli min b'a kɔnɔ ani tiɲɛ ni ngalon farali min b'a kɔnɔ ka tiɲɛ ni ngalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na annahu yaqussu ala bani israila wa hum hamalatu tawrat wal injil ko qur'ana ko aba kala bani israilankaw kan bani israilankaw ye jɔnw ye tawreta tigiw ni injila tigiw ko qur'ana bɛ kalali kɛ u kan o de y'a to ala ko inna hajal qur'an ala ko nin qur'ana يقص على بني إسرائيل قرآن بكلاليك بني إسرائيل كوكا أكثر الذين هم فيه يختلفون بني إسرائيل كو تنبي نيغون سوسو فنشاما منا ويرني نيغون جي قرآن بكلاوكا كاتشنيا فوية أتشنيا ميني كاختلافهم في إيسا وتباينهم فيه كمي يهودون النصارى وينيغون سوسو إيسا كباري الله تشوكمي أنو بورا نيغون كورو إيسا كفولا تقولي فاليهود افتروا والنصارى خلوا يهودون يقلون تيجي كدا إيسا لا نصارى فنا دانت منا أكفولا فجاء القرآن بالقول الوسط الحق لأدل قرآن ناناني كمان تكمي قرآن ناناني تنيا قرآن ناناني كما من تلالنو ويجمع أنه عبد من عباد الله وأنبيائه ورسله الكرام عليه الصلاة والسلام قرآن يا يراكوي سي جون دي كبوالا كجونا على كجون دو دو على كالنبي نيما دو على كتشيدين دو على كتشيدين باو أبو أولو دلا على كتنونا كشباكا كما قال تعالى قمني على قايا ويركونو جالك إيسا بن مريم تمام سورة مريم كنو ala ye isa dancogo fo kaka jonya fo kaka lahala be fo kaka kisa fo awa ako mar isa fuleninde maryama denke qawla li haqqi alladhi fihi yamtaruna tinya kuma fuleninde isa ka kibari yala tinya kuma mi ni yahudani nasara shikale mbala isa yala ka jonde ala ka chidende do gene yake dente komi yahuda ya fo chogom yahuda ko isa ba maryama ye jene ya de ke ko ye isa soro ko isa ye jene ke dende ngalondo isa te jene ke denya nasara fana ko isa ye ala de yoro dola ko ala sabana de do yoro dola ko ala dendo qur'ana ko ayi isa ye ala ka jonde ala ka cidendo ala ka nabi nyama do de do donc bari sarankaw tumbe nyogon soso mununa qur'ana nana ka chaman de banguye adoye isa ka koy wa innahu lahuda wa rahmatul lil mu'minina tawa nin qur'ana kanda de do qur'ana ye nema de mu'minu ye ay huda li qulubil mu'minina bihi ay huda li qulubil mu'minina bihi mu'minul limanani qur'ana ye kanda ye ulitigla mo kaduskuma mogo munu limanani qur'ana ye nema de kata uluma wa rahmatan lahum fi amaliyat awa qur'ana ye nema de uma kanda ye mogo munu limanani qur'ana ye kanda ye uma qur'ana ye nema uma fana bara lanu ye barakena summa qala kofe alako inna rabbaka yaqdi bainahum ay yawm alqiyamati bi hukmihi wa huwa al-aziz wa kofe ala yankibariya ko ale ala be kiri tige mogo ni nyogon ci yawmal qiyamah do naka kiriye wa huwa al-aziz ala yire masabay masammin be se katadiru sarake ay fi intiqamihi
ala de se masaye aka tajuru saralila aka minala aka janga katalila ali alim ala de doni ke bagay bi afwali ibadihi wa akhwalihim aba ka jon ka barawnu ka kuma fota bedo ala de doni masaye abe jon ka barake tawdo abu ka kuma fota wudo fatawakkali ala allah awa ala ko cidema ika ko shinshi alaka isembe alama ika ko di alama ika shinshi alaka ay fi jami umurika wa balligh risalata rabbika ika ko bela isembe alama ika ko shinshi alaka ika ko bela awa ika itige alaka cide nyalla shi ika ko di alama ika ko bela ika ko be shinshi alade ka iki tigi ala awa ika ka cide nyalla shi donc cidem kelente ni nyaare hadama den kelenkele al ulama warasatul anbiya don ke baron ulu fanaide den nabi nyuma uci tabagaye dawa kala kelenkele mo kuibe nyamarali ke ni nyuma de kabalili ke kabo juguma de ma fo yiki ka ko sembe alama ala tay minye ka fo cidem tay minye ka fo hadama don ka foli anu ka fota anu be minkila kana sege filola okani esage kabo itake ala ko cidema innaka ala li haqqil mubin ako ibe cinya de ka ko cinya min bangaleno ka fo cinya tigite la jarabe at wote ka fo fente fo cinya tige wote ka fo cinya tigite toro wote ka fo cinya tigite dogoya wote cide un dogoyara galon darula ko cide un ye galon tigalawde ko fatawde ko donkli dannawde do ko dabali kelawde do uko mogo dabalile unde do nimbe fora cide unye uko mogo faralawde do sinji faralawde do nimbe fora cide nye ka fombe cinyaka njella jarabe wote koy cinya tigi yere de bella jarabe fembe fo yere de be toro ala ko cide ma ibe cinya de ka min bangalendo ciden timbe cinya bangalende ka me aye tora sugu be ye makka kafiru bolo yahudiyaw bolo jampan sugu be tigara kama kasura be tinya de ka tinya min bangalendo wada to ala ko innaka la li haqqil mubin ay anta la li haqqil mubin alakum muhammad ebe tinya de ka tinya min bangalendo wa in qala faka man qala faka hari nim mo min yu soso na hari soso li baga min yu soso min mani kutibati alayhi sakhawatu mo munu ni ala yakunango ya sabuka ulu yusufu isoso chogoso wa haqqati alayhim kalimatu rabbika mugo har mugo munuka itiga alaka kuma saberuka annahum la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayati ko utelli mana nunu tamanse nunuma har nunu otiga la mugo yusoso chogo ebe cinya deka ebe cinya bangalende ka ikanika cinya bangalen bila fana de sabata kade donc dawa kala bebe nin chogola nyamari kala bebe nin chogola bali kala bebe nin chogola bun kasiri ko mo site se ka ke nyamari kala ni bali kala ko ite toro kotede ibe toro de ewa hada madun ka dafana anu ka kuma kana sige fululade fudele bunu yadi ko depi alay hada madun do doro ko ale lafiyara ko depi alay hada madun do ko ale lafiyara ko hada madin shi ka tanuni te se ka alemina hada madan shi te fana kan lagosili te saka alemina ka foyi ke alela ko paska le bado hada madon be yele made bi do be saki kanu sine abe ki jugubile bi do yi jugubile sinu abe saki kana ko hada madon bo chogodela ko depe ale konu yudo ko ale lafiyara ko paska le makotu ka tanunila amma kotu kan lagosili la nimbe hada madinka eke eni ala chebe drobanna odebe eka ini ala chebe odebe eka mi hada madon tanuni majamunewa ai kana wulo no fote foye dan fe undoro te foye bi bese ka mugo do tanu ki majamu sina bese ki lagosi bi bese ka mugo do lagosi sina bese ki tanu mugo be wuli o tanu ni o lagosi ni no fe ni mugo min ko iko jate ite se ka ke fenye jian kono foyi ita na fa yerela donc yi mako bo hada madon ka tanuni ube hada madon kan la gosilin unne imma ko be bo ulu bolo
ekini ala chebe dro foyte hadama dongulo udate foye unente foye utese ka mogotano kike foye ala mi ke minye utese ka mogol lago sike foye ala mi ke minye wala tujakku anfusakum huwa alam biman taqa ala de be ala nya sernya bagado mogo tew o de ato ceedo della abi musanado ahmara kono ceedo della kana ciidema ko ciidema nesso ciiden koy bentimbolo nimba dima ako ciidema nesso ako ne katanuniye masiri de inna madhi jayyinun wa jammi shayyinun ako ne katanuniye masiri de ni ne mugo ma jamu ki tanuni masiri la me ni ne mugo la gosi ice jugo yara cinyana de ciiden ko jakallahu ako te woye ala de ni ala de mugo ma jamu majmura ni ala de la gosi me hada madenne wote alete se ka mugo mari jamu ewa mi ma jamura te se ka mugo la gosi ko obi la gosi donc an kan ka ko de alama an ka kontinan ka barawla an ka dawa ewa al-Qur'an la sunna la faham salafu salih hada maden ka joka ka kontino ka tanuni kana baga ka tanuni kani makodo ala la gosi baga ka la gosi kana sige filala wa tawakkal ala allah ika koda alaka ikatika barala la tusmi'u limauta ala ko cide ma ete se ka sun la me kumala de ite se ka sun me kumala sun ete se ka kuma fo ni su ba me ay la tusmi'uhum shay'a yanfa'uhum ete se ka sun la meli fenna femmin bu nafa fakadhalika hawla la qulubi alqisawa awa nin kafiru ni musriku fana bo chokodela datuna de bu dusukunna koy ete se ko la famu mo te se ka su la famu kuma la chogomi ewa kafiri ni musirki fana lama milla ni kanda ite se ko la famu de o fi ajanihum waqarul kufur parce que kafirun nunu udusukun datuguna de bu halaka de bu ka dusukun datugulen de do ewa o ka tilo fana gere no kafirare tilo fana gere donc ni yoro la ala ko cide ko atese ka ewa su la me cide atese ka su kuma fo ni su be se kame don ke ba on ye nyogon soso su munu be kaburu kono be femme u be te femme don ke ba ka soso le nanawla me kuma sahale nye munye delila sabatira ewa cide mbolo ko su be mimme u be gume delila ma sabati min bolo ko su bo me ambo koto ala bolo parce que kaburu ko ye kaybu ko de ante saka kuma nan ka hatili do ko su te femme few do fana ko su be femme hari ni mo men tara bowla ubame do fana ye faranfansi yake tuma mi segu bi mbaje nyin karani na yala su afo baga ni tara kaburu la min tara foli bilaka ka do ka bi dowa ako fihi tafsir ako su ka meni ni ewa kuma foli munun be bilaka akan meni ako faranfansi bala ako parce que ni qur'an laje ala ko wala tusmi'u ala ko cide ma wala tusmi'u al mauta ako ayawre ko ma anta bi musmi man fil qubur aya do kono ya ala ko cide ete sika su lamme kumala aya dola ala ko cide mugo munun be kaburu kono ete sika kuma fo nube mimme bombaje nunu fo ako nunu nya yira ko su te femme ako ani ni ciden ko ija mata ibnu adama in qata amaluhu illa min sadaqatun jariya aw ilmu yuntafa'u bihi aw waladu salu yadu lahu ako ciden ko ni su sara ikabara bettigira jiya kono fo doni itumbe mogo lakalo be kitabun nafale undila ifatulen ko fe o doni be bake ka mogo nafay ko fe o baraji be sima ube ye sadaqa wa sadaqatun jariya ye sadaqatu munun nafa be bolika o be sima ube ye denyuma toyiko abe do kiye bo bombaji ye delata ni yoro la juma ko sute femme ako ni ciden ko fembe tigira ni nim fen sabate ako hari kameni atigira ite femme ako ari sai mbayira ikameni tigira ite foi mejja ko la ako ni aya nunu ni hadisa nunu ni nununta nunun bayiri la ko sute femme
bon akon min ni hadisa wore fana ye ni ciden ko ni su do na tara su do aka kaburu ko aye ewa kaburu suturali banna na ya kode ko abe bo kaburu kono suba aka samaranu kamya asagito ko ya hadisa salabe ci ako ciden yofo aka samara kaw suba aka samara kaw me asagito malikiya fula bena suyi ma uba shigi uba nyininka abe malikiya fula inka kuma me abu jabi akon ne nyedere la min sabatira ko sube menike ya donc akola pour kan nin delila fara nyogonka ako delila sabatira ciden bolo ko sube mimme abome ako delila ma sabatiro mi ko sube mimme atome o ye kaybo e amboto alabolo ako hadisa do bana ko ewa su ni mogo tara ika su fo kaburu kono kaburu sola ko na ya soro su mbido kakoro ko ni ye foli bilaka ko alaba ni sagi kanama ko abido abe foli sagima bumbazi ko ni hadisa nana doni kabaw doba ka ko me hadisa sanadullah fulendo hadisa akwa la fulendo do asanadu sahalente doni kabaw dobe ode ka ko ni tara ko atumbe mugo do su tumbe mugo do jiya kono ka koro asalen ko feni etarafo ko akan nimbe sagama bido abe foli sagama hadisan nana la de akomi amasaha wala mi sahalendo delela sabatira ko sube femme yoro me abome delela masabati minna amboto ala bolo kaburu ko kaybu ko de do ala de bado ni delela sabatile mana qur'ana kono kam min fuye ube delela sabatile mana hadisa kono kam min fuye ikana chokobala ikana kumanai aw badri dunke fana tumami kafiru munun sara badri o yube sama ku fili dinga ba kono ka bogo sagula ciden jora dinga dala awa abu jahali nunuma kafiru nunuma ako yala ala yallahidu min ta'awiye aya akallahidu sorocinya do wa an koni ala yallahidu min ta'unye anya sorocinya do aw fana ya aw ta sorocinya do wa umar ibn khattab ko ciden ma akoy be kuma mo de ko nunun ko era jifa e kaba ciden ko ay ete kuma yimme kateme uka umuro yi kuma yimme chogo de o fana ya me o chogo la me o tese kin jabi de donc de la sabatira nunu fana la ko yennin kuma yimme ambo sabata wulu yennin kuma yimme me o tese ka ciden jabi wala kuma sahale nyenninde de la sabatira yoro mi ko suube mimme ubo me de la ma sabati yoro mi ambo o doni to ala boro wala tusmi summa du'a ija wallaw mudbirina aw min yewa tilo gere fana ni aya kodi ema atara ete seka kuma fo na bome wama anta bihadi al-ummi an dalalatihim aw finye to fana na filila ete seka kanda kabo ka filila de in tusmu illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun ete sika mo silla min kuma min ba nafa fonni mo munul limana ni alaka aya wuye fahum muslimun ikera yere kolo bagawiye ebbe sika kuma fo ulude nube kuma min menna bu nafa nimbe yede dusu suma de cidenye ka fo ale koni taye woleli de me kanda tabolo ale taye woleli de ala tay minye dro cinya minye ko fo kam me mogo kamina ube kam mogo kanda ube kam mogo nafa wote bolo de kandali be ala de bolo nka kuma kam mogo nafa be ala de bolo ate e bolo ala fule ko de ira ci de na fule ko de fay inna ma yastajibu laka man huwa samiun basir mogo mi ni abe ewa menike abe yelike ode bi jabi de asamu wal basaru nafi'u fil qalbi wal basirati al qadiu lillah asamu wal basaru aw min yemeni ani yelin nafi'u fil qalbi ulude be dusukun fanan nafa ulude be dusukuna al basirati wal basirati ani dusukun yeli al qadiu lillah dusukun min bayire majige alai ولما جاء أنه على ألسنة الرسل عليهم السلام أن مننا دسكوي ما مننا ما كبو تشيدون نينكا تشيدون منوني على ككشبوكا ولا كما لنيني
ciden ka ka dawa ke abe cinya de ka ka ko shin shi alaka ni alama mugo min da ka latige ko ciden ka kuma bo nafa aka kuma to so ko nafa de alama min da kama amma min da kanda kama aya min da kafira de kama ko abe nyana ma ya kafiri de kasa kafiri de e ka kuma to so ko nafa de me alaye min da kanda kama ni ayere limana ni alaka ayawuye aya yere koro alaye akera silamaye ika kuma bo ulude nafa de ika kuma bo ulude nafa wala wajuli kelani woleli kelani nyamari kelani baleli kela bebe ni jogode la eta ye dro ala tay minye ciden tay minye ka foni dusukun kala she me ka do mugo dusukun kono aka mugo nafa ote bolode obe ala de bolo ni ala ya latiga ka mugo min ka me aka nafa ona me ano nafa ni ala min mal ala ma latige mugo min be ka kuma lame ka me na ba nafa ika kuma te soko nafa de o dusu kasi kana fana kana soro ko parce que karasama ne ka kuma mina e ma fo ale kama e yi tafu ala de kama o wasara ni e yi tafu ni dusun kala simi ka wajibi bi ka boy kanna o wasara min nya min alhamdulillah wa ala tanwi abe baraji min soro ni dusun kala sere ba ka baraji nyugo na soro mi ma me amana fa e yi tafu ni dusun kala sibe ala be e sara ale min ma me junuba le de ka huja jora ka kuma ta bolo lagara وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون هذه الدابة تخرج في آخر الزمان عند فساد الناس nin daba min ka kibariya fulani aya kono ni nya daba de abebo jinya labande wakati min hada madun cinyana wa tarkihim awamir allah anin nuye alaka nyamar kantoye wa tabdilihum dina li haqqa anin nuye cinya dina toye wakati min yaghridu allah lahum dabatu min al ardi ala be daba dogo hada madun ye dugu koloinka daba imbe hada madon kuma nyogonya ko ala yere bena fo chogomi bali mo jiyan laba imbe cinya koy ala kallabande nye ko be jiyan laba nona de chire nya fo hadisa dola ako jiya wakati dobe na jiya la ni hada madon be cinya fitina be hada madon ka ako mumini ni na kaburu tigima suma be kaburu kono ako be kulunkulu kaburu nkade ko hari ala kan neke nin kaburu tige ngake dugu jukoron kana ke dugu kolo sanfe telimanke fitina min be dugu kolo sanfe hada madon ka dina la mumini be ala dele ka ke kaburu dunke ka ke dugu jukore kana ke sanfe ciren ko jiya wakati dola mumini dusu kumbe yeli kono de komi ne ko do ji kono dusu kasi ko munun be ke jiya kono o madamina o damina naw mumini nyuma bi dugu kolo inka bi disukumbe chogomi kono yere de bado iddeum bolo illa marahim rabbi imuso bolo ikademba ya bolo kabila kono kiun kono jamana kono misiru kono mumini nyuma bella halaminna ala yere de bado iddusukumbe chogomi awagatu dola nilli mana yere tenne ala koy kana ewa sayanata wakati dola be jigi hakili ikono yere ka sa fomi cide nya ko chogom balawum ni fitina min be dina ko mo be cinya jinya laba ko hade de abduraji abde ewa minye umar ibn abduraji tile ko dondola asigle aleke ram masakeye me masake minye barake ni dina haqiqa amma ko te jinya la atumbe masako ya minna jaman na fulu drome kele atadu amma sakela madede masakero de me afantala madero drome kele tabulo deum be degunna nyana maya degunna muso be degunna fu dondola asigile amuso ko arahana allah minka ayere ka furmuso ha ako ala kallafiya ka boyima ka do ke ni nya yere ka muso ha ko ala kale lafiya uru lafiya ka bo umar ibn al-jijima afana sigile nya kuma me ko amin
mana ala kin fana lafiya ka bɔ aw ma balima diina bɛna gɛlɛya ka se nin dɛgɛrɛ ma dɛ a sera nin dɛgɛrɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ ko sunna yɛrɛ haqiqa bi tiɲɛ haqiqa bi i ka denbaya yɛrɛ ni u to bɛn a la e bɛ ɲɛnamayali kɔrɔli min na u ka kɔrɔ ka fari kan u tɛ sɔn ma aw m'a ye muso bila cayara sisan tuma muso Salih Fawzani ɲininkara muso bila cayara a ko a sababu ye musow de muso ɲumanw ko hakɛ tɔ a ko parce que musow ko u ka kɛ cɛw de diɲɛ kanu min b'o la a k'u ye nin kalan minnu kɛ u bɛ nin jago ni sanni feere minnu na a ko u bɛ nin baara da minnu ma o de kɛra sababu ye ka muso bɛɛ kɔrɔta cɛw kan ɲɛnamali kɔrɔli ni marali kɔrɔli k'u kɔrɔ marali la tana si t'o la ni o tɛ e dutigi dusukun b'i kɔnɔ a bɛ komi a ka yɛlɛ kɔnɔ komi kɔgɔ gɛlɛya min bɛ diina la diina minali la ciden ka hadisa dɔ bɛ Albani y'a la sa fi silsilati sahiha ciden ko wagati bɛna hadamadenw ma muminiw i b'i jalaki i ka muminiya ka de komi fɔlɔ la ciden tile la u tun bɛ fajiri ni baara jugukɛla jalaki cogo min de ciden ko diɲɛ laban bɛna hadamadenw na u bɛ mumini jalaki a ka muminiya la de an b'o la o b'an t'o la tiɲɛtigi de jalakilen do bi min ko n ka diina haqiqa n ka a pratique n ka du kɔnɔ n ka pratique n ka denbaya kan e de jalakilen do bi mais fajiri fasiri denbaya b'a sago la min ka d'u ye u k'a fɔ min ka di u ka kɛ wagati min ka di u ka bɔ wagati min ka di u ka dɔn o de tanunen do bi ninnu bɛ ye ciden ka kuma fɔtaw de o de y'a to n balimaw ni aya kɔnɔ ya ala ko diɲɛ laban ni hadamadenw tiɲɛna ala yɛrɛ de bɛ daba dɔ bɔ wa iza waqala qawlu alayhim ala ko ni kuma bilala hadamadenw ka maana ni diɲɛ tiɲɛna hadamadenw tiɲɛna wagati min akhrajna lahum dabbatan min al-ardi ala ko ne bɛ daba dɔ b'u ye dugukolo kan n bɛ daba dɔ bɔ hadamadenw ye dugukolo kan tukallimuhum daba in bɛ hadamadenw kuma ɲɔgɔnya de a bɛ mun fɔ anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna daba in b'a fɔ de hadamadenw ayiwa a ma dankaniya ni ala ka ayaw ye dɛ nin daba bɛ nin de fɔ a bɛ bɔ dugukolo kana daba de do dɛ mais a bɛ nin de fɔ hadamadenw ye a b'a fɔ hadamadenw aw ma dankaniya ni ala ka ayaw ye nin daba qila min makkata bunkasir ko dɔw ko daba in bɛ bɔ makka de wa qila min khayriha dɔw ko makkatana kama sayati tafsiluhu insha Allah taala ako komi ko a faranfansa bɛna cogo min fatukallimu an-nas ala dhalika ko a bɛ hadamadenw kuma ɲɔgɔnya o kan qala adadu min al-ulama tukallimuhum kalama ko abu kuma yɛrɛ de la ay tuqatibuhum muqatabatan ko a bɛ hadamadenw kuma ɲɔgɔnya komi hadamaden ni ɲɔgɔnna hadamaden bɛ kuma cogo min wa qila tukallimuhum fataqulu lahum inna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna do ko abu kuma ɲɔgɔnya de a b'a f'u ye ko hadamadenw u ma dankana ni ala ka ayaw ye o fi haja al qawlu najru la yaghfa wallahu alam me bunkasir ko nin kuma korosiri bada mana ka fɔ mana ni hadamadenw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya komi hadamaden ni ɲɔgɔn hadamaden ko najru bola me ala kɔni y'a yira a bɛ kuma kɔni k'a fɔ hadamadenw a ma dankana ni ala ka ayaw ye o fɔra oriya anni ibn abbas fi riwayati tajrahuhum anana riwaya dola kabo ibn abbas bolo tajrahuhum ko daba imbe hadamadenw jogide tukallimuhum iyado ewa kalmu bena jogilila arabu kanna kalmu bena jogilila arabu kanna ewa ko ibn abbas ko jogilide do be hadamadenw jogi ko ibn abbas ona na riwaya dola ibn abbas bolo wa anhu riwayatu qala kalla tafalu ya ni haja wa haja ko riwaya wala bunka ewa ibn abbas ko ayi abe hadamadenw jogi abu kuma ɲɔgɔnya fana daba in bɛ hadamadenw jogi abu kuma ɲɔgɔnya fana k'a fɔ hadamadenw ma dankaniya ni ala ka ayaw ye wa huwa qawlu hasanu la munafata bunkasir ko nin ye kuma ɲuman ye ko nin na kuma ninnu tɛ ɲɔgɔn wuli wallahu alam maana daba in b'u fila bɛɛ kɛ
buna basa kai riwaya dola abe mugo jogi abe mugo kuma nyonya fana ka fu hada madu maddan kanani alaka ayawye wa qad warada fi dhikri dabati ahadith wa asaru kathiratu bun kasir kon nin daba ka ko hadisau ni asaru nanu ula hadisa chaman ni asaru chaman nana falin najkuru minha ma tayassaru billahi almusta'an ko alaye min no ya kale bofo de mebe nyina ala defe wannan huje fata bunu asidi al-qifari anana huje fata bunu asidi ma qifari qala asrafa alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qurfati ko dondola ko ciden tumbe sokoro tale ndola ko aya akumbo kulu laje wa nahnu natajakaru amra saati ko ya sorolo bake ka baroke ka qiyama kofo faqala ciden ko la taqumu saatun hatta taraw asara ayati ciden ko jiya te wula bara fo ka tamanse belebele ba tanye tamanse ta tulu as-sams min maghribiha tamanse banyi folo ye munye tile kabbo tile binna fulanna waddugan ani shishi do bebo sabanna wadabatan ani daba do bebo nanina wa khuruju yajuja wa majuja ani yajuja ani majuja bebo duruna wa khuruja isa ibn maryam ani isa ibn maryam binabo mana alaba fana jigi worona wa dajjala ani dajjali wolon fulanna wa salasatu qusuf ani dugu kolo yere saba dugu kolo nabe jigini mugoye qasfi bil maghrib wa qasfi bil mashriq wa qasfi bi jajrat al arab dugu kolo yero dobe ke tile binfe dobe ke koronfe dobe ke arabu kamara yorola wa nara ni yajolina wolon fula wa nara takhruju min qari adni ani tasuma do yoro dobe ba fo qari adni tasuma be bo o yoro dela tasuqun aw tahsaru na be hada madun sama o be hada madun ge tahsaru nasa be hada madun ge tabitu ma hum haysu batu nu sira yoro me be shi kafaruka wa taqilu ma hum haysu qalu nu yettile mina yoro mi abettile mina kafaruka nunun ke rajule سجين وأن عبد الله بن عمرو قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول آية خروج طلوع الشمس من مغربها تيدن كن ننتا مانشن نونو فلو من بوبو تيلي بولي تيلي بينا وخروج دابة على الناس الدها نتيلي بورا تيلي بينا ولا هوغتي دابة ينفنا بيبو وأيتهما كانت قبل صاحبتها فالأخرى على إسرها قريبا nin ewa ntaman se tamin fulen ninye shegi foran nina yoro wero la tayimbe fo taman se tamin fulen ninye parce que hadisai bunkasir ya chaman de nataka aka tawsir kono ninya surunya de kadi saw dode fo ka toto ninya muktasaru de bambolo donc akot taman se tay fulum mimbe bo o ye ewa tile bolire tile binna o ko fe daba imbe bo wala wakati bo ciden ko nin taman se fula min fula ninye ni kele min ko ni bora ato nyogo be tuwa ko atemme ni bora do to nyogo be tuwa ko wala taman se to bena wan nabi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam badiru bil amali sitta ko ciden ko yettele aka baranyuma ke sani ewa ko woro kana tulu asamsi min maghribiha tile bone tile binna wadughana anishishi والدجال ندجالي ودابة ندابة وقاسة أحدكم أو أمر الأمة وبكركريا في كركريا قومي هلاكي من بي كركريا كيسرو وبقيامة قيامة من بيبي جيولا دونك نيا يرانا نندابة ينفنا قرنا آية نانا لا حديثة سهلة نانا لا ni hada madon cinyana wakati mi ni ndaba be bodu koloka abe kuma hada madon fe kafu hada madon aw ma dankani ani alaka ayawye wala mbali mo doni ke bawye qiyamata taman se utila sabade o ba fo taman se fitinu do ba fo taman se folo o yedde picciden cili parce que ciden ko ale kacci ani jiya ka wuli abe komi nin cogode nin bolon ko ni fula nin kajjani hakemi de picciden cili kiyama ka taman se udoye
bon camanche wa camanche taw doni ke ba ko ala de be ko do mais abe ko mi jiabe nyanamaya qiyamah camanche taw de la sisa o ko fe tamanche baw bena nu wulu koni nana doro o ya qiyamah joli de sunyana o ya ciden fule kan nin tammin fo sisa segi de fora hadisa in kono ayen nin tammin fo dugu kolo jigidin min fule ninye do be o de tilatila ka dafa ka tayin dafa nayi bo tayin dafa lembe na hadisa wurewla mininte ewa ko nunun jate ala nin tayin kono ba fo nunun de matta manse baw nunun koni bora ani jiya ka wuli amanja o jiya wuli de ambe ala delala kallabanye ala kan kene mana nan konona ala ka benye ka dusun kala sidama kallimoni yaw jidi kala nya sernya dama kundoni bangela subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk